خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك أن بصواب لك الدانقوك لك أن بلو أسلامي يتشنك لك أن فاتو لمن يذاتك أمبين على فاكانك ملبانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمبي تغايني كروكرا على فاكان بوشي شيطاننا على كدنغ باكا فرلك رفندو. بسم الله الرحمن الرحيم. أمان سينديني الله تعالى تغبر كما يجي هنا لوكولي تكيدو لاهرا هنا كرنجر ليرة تكيدو. سورة الواقعة قرآن سورة بدور ورناد أنزرا ودمر بي قرآن سورة بدور ورناد آية بكونانتو أني آية وورو ودباكون كذاك آية وكسو قرآن سورة دوبي بسورة آية وكسو آية جت داكا تشان نسورة رمانجا وسورة ودودو. سورة ينجينا على كراكان صلى الله عليه وآله وسلم كعلى كرة مكة. سورة الدمنا نلا ركوك مدي. سورة سورة منا كونك موك جري. فيما أنت قرآننا على ودفع على كرة صلى الله عليه وسلم إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. كنت أدنى إمام مالكي رحمه الله مسألة دولا مالكي كوكاتا دو. ako ceyngoni hiningali fitini ko maliki dimina kako fiyamante donna fitini ndala kema alaka ni maymewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila ukmana fiyamante masala la eta don emi ngo fitini eta don tara ngal kala dobete ko inigal masala ni dobe mbulu walma inigal fitini dobe mbulu fitini na ko ngadongo yek ba don ema femin do halbe kambe ko ka dogo ala kan jidi fambe ala qur'ane kuma be ka giringa tikan ngurula kuma bateba ko imbe ku lahara ko minye na ku damne nano yi ala ya kuma kunje no yi ay cide unci ko de kama no ya alqiyama kene kanana kungangu lahara islamaya kuma bebe munun de ka lahara bi sura chugodi bi kishi lahara chugodi jon bi lahara nyeski chugodi ana kira wode fo ko ma min so mi ka jan ma min ga kigun ko de ma mi hakili be saya ko fe kula abayre kun jete bo abarake saya ko fe la kama ete ka barake ka conseiller nye wallahi ambe bula mayre to jira mala oda to ni wajuli kala ko ni wajuli yela maka ke jejirai wajuli ya bana de hala ne refera hal ma sigida munun ta ala kula furuba islam ya be dumunun kono ngawte foy kalama ala kula ni bani kera ba ko ayta wajuli kasiti do nyini kala mado ni rebe ala islamic la
o mo bina ansura ya kacha so do bulbato bina ko bani ke rufi ay wajul kala karsa ka saya ka seti dia ay wajul kala karsa ka nindia mutaka rajula ko bitai wajuli kadaka lahara ko kungangodo nana no yesay wana sura yi akuma damne na lahara ko kuma di wallahi asura hawlu kabbu imam be fen famu qur'ana akalani kaba mafasal yi kabi sharuhu fo makala ni bi do fam qur'ana rab kan korola sura mun na bada ma de sran o sura do suratul waqi'a الواقعة والقيامة تغدوي يكون ما بفولي نيجي القيامة القارعة الحاقة الآزفة الواقعة وفناء تغدوي الواقعة يا رب كان أكما يربكم عليه لا أرد تغويلين تفسيرك لو كو أكلي الدنيا كجو دلبا مسيرو akalimba kelika katasi hakemina kada ala kula harabina kusflam la talafi mashikana miri ala ya fona ya abu amadu ala kwa bikede alqiyamah bijo ko sika fuitola alwaqi'a kore ko minabina nake ko keta kuma foli goro to e dalamai ala kamela haradima na sura indamne nanoi ay alqiyama barubo mo bina tlaka ke jamakulu mi ay dofula ni kibaru ya chama wara ubakulu ala kan jidi fam yala ala ka wudu nganga dula so hermay ala kan labe ka kondoyi abina de la rabina usika kan abo ambela kadaka nyebla ko ma shitke ka sikudu kumbe anyebla ko la hara ko damne ijmi al maut kabini je dara fobbi ma mo kumbe la hara ko nyebla o yesay joni yesay kumbe akumbe bati fama ya dara yanka qura besara ma barulaka ko anye nambu barubo abesara wa ru beski beka kono لا مفر منه ودفوي تعالى علي أفوك النغبوال كل نفس ذائقة الموت ويكلي كببا منه بلا استثناء ما ماشي سنوال كل نفس وقوك لك يا رب دمكيانا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أمانك يرو أيرو فنا بيد مكيالا أي ما بيد مكيالا أيرو بيد مكيالا أكو أي بولي جيك بمغو حكلالا قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم سيامي نابي بولاني أباكم بدي ado mapsiga taka fembi no feki gwe nabi kofedi nga bi boli femi nyeni ayele mana kabli nyefe o ni ngmanu foni biche ani nire kunga ngibaru kabni jedara fobi al anbiya war rusul ko nyini ngarandi kola ala ko to dondi jom fo imam mashite fengala mawla ala kira yini ngara sallallahu alaihi wasallam ala ko be yini ngani la fo ko yimaka ko ashite fengala man nikola ala de adun ala de babo billah sa ko yoromina abole ko be kemi ala kibaru do fo an do ma fo an aboda yjmani al iman billah kadala la ana suran abullah harako defo kadon kabini imana kabi suratul fatiha ala ila harako kuma foy suratul baqara la ila harako kuma fo fana aya kum folowla wa bil akhirati hum yuqinun ko mu'minu mogawdo munun dangan yambe la harakula liman ya josun yoroy al iman bil yawm al akhir kadala kula harabisi we liman ya josin gumba bawdoy jamakulu kafiri raka koro
ka kafiriya kolo giriya Europe be lahara ko ngaluntigiyali ndeka niya yembe kala turuni yoro inga yana nga kuma indam lahara ko be ya fiya mo bulu bide illa man rahim Allah mi mana wuli na ya keta jembi ja na ya keta ambi lafiya na ya keta ambi keta anga ko beza mumbo be ko fe al maut mumbo be ko fe liqa Allah ala kumbeli ala yodefo ko kafiru wakila kuni ala tinyongbe ma ni yana kina ala tinyongbe ni na ala na nyongbe adatna na jaila de adum na nake abikede ma ni madala ki to yakina ala bina nyongbe ni ya kumbe ati jaila de afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un akla nyadla ka bla ko ko indade afle ko mununay ka fo ko sigi totte kana ne alama ya كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى عليه من تقول وإن إلى ربك الرجعى سيقول لك يا تعالى مكوي أكما من جاء تقول أمر دبا ميركو أكا جانك سرائر منجا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا مغوب الله عليكو أكما كجان ببينا تشجيا أنا سورين أبكي الله على الكفر يا القيامة تغو دودي سورين بنا دمني نيودي أنا نسورة فصون ما كان علمه كي دسكون ديله كي حكلي ديله كافم كي يركون واجوناي على كده يرك بسورة دو توم القرآن كنو واجولي كمان سورة منو يا القيامة كوكما كتشام كنو نساء كوكما كتشاو كنو ado abanye na kuka tuka buli saya togonye ka tuka bula sawu yawye ka tuka buli akoye ko ode saya ko furai wal makode ote furai ko ina koy wallahi illa bade furai ko ina al isti'dad bizad ka illa be kasrafanata wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa ay srafanata srafana wala soherema ala yasnadu ngoyimbe kunje chugo matado bana kote ko yi ya wuru blanjilai ne kande bana ko yerema ni nyina mayimbe kunje chugo matado ala de bad mado iba to rabbi kadila shini mandila de mado iba so ribiga do hina mine itaka jugo tayede ikambe ko do ma shi soro ishi to tabode ikambe ko do sa chugo chejugo yara isa chugo cheka jugo tayede ede takalama alay kangar minda ay kangar da kangili ma no kanga da ma no kanga wuli ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa la tamutunna illa wa antum muslimun akana swaka safaka sura islamai خلاص إنما دي فوري نوتي الأخذ بالأسباب إسلاميا وإسلاميا كونو فندوني وندوي غاتي سيابل سبب منا كتشكو منا سبب منا يرتنا سبب من التشكو نواتي دفر سورة دمنا لله ركوك مي وعرك الله صلى الله عليه وسلم ay tamashem mun fo kabe la haran yakun linana dungo do be bangi mo hal na sura mo bu nyechak tamashem senin jama mi ga bangi bi alakira fo ko lu de beke bayna yaday as-sa'a al-qiyamah yakun linana ko nu de beke alaka boda kan bana ngala ya sura nyem fo إذا وقعت الواقعة على كونغومي من كناكا ليس لوقعتها كاذبة قالوا لي بات على أدوب لده إذا وقعت الواقعة ومن يطود ناكرة نوي القيامة ليس لوقعتها
كاذبة قالوا يا باتا لو دو تفسيرك لو كما دام دوغو بولنا أفلو ما ينفورا تشوي رمنا دو يا فسرتي وبيه كوني القيامة نا أكلي على جراكا دو من ناكرا angalundigali de yana kake ko amana ke angalundigia ba ted bukolo kwa kabli siga bi bo bela ka fa ala do mi voni ndo de do asira do kula kuma korote ni ba korode ko matika kumbe laysa li waqatiha nasira akeli kadhiba mati mimba fo kwa teke atibene ma kuma mba kumbe mba nyoni como fana ni aya nyona ufana bi ni sa'ala sa'ilun yu dam nafle ala ko kula haramana se kunyoni batal nyangata minabi na jiki kafiru ko kumbe bata ana do ko ya laysa li waqatiha kadhiba kun galu diga batala do ko mata fongalu nubli kada ka cin bangina be o kula ko ma de tika kumbe la arane a dosira ma tika kumbe de oh ni ima dalla harala a nyebla e mi ko munu ye no yisa doye ma tika saya kumbe ka buyere ma killa sayarete hal nyina ma latike mshamani munu na ba da ma de soro don tika do kumbe foni ala weli ala ikishimima bashi qur'ane wo siga bambela kuni ala toro layini ni joy ma tsika duina ce ma tsika bal na here layini ni fana ma tsiko bal afla be ya rabbi ala kaboda kai do ko laysa li waqa'atiha kadhiba ko kadhiba ya ko bi masdar de korofo ko la harakali ngalundala ليس لوقعتها كاذبة قالوا ذاك الله لا ربنا كن قالوا فويتولا إيه دلي على نيد دبلي على ويكوي ناكدي دلا هرنا نمن دي كنا دالا نادوكن بنا وده تمغدو بنا تلو يلا القيامة كنكا قالوا بنا كبكويا بكبكويا أبصرك فوي كوا أو أبدو من قالوا تجي أو دو دفلني ده دو من نافوروي تيدي ونجرا akibaru fora don bo kumana febe fora ai ako cinte awa aflo do de kana kanide ala kana yo mo gowla o mana ko ni alqiyama sanga nasira ala kum mimina ke no ya alqiyama nakira ko ngalun ke batala bide in koros sabayin bebsi ga faranyonga bebe kuma layini kelinde no fe ko ila hara ko sikatala jango abeke domina o do nangaru libana kalunjigia libana chendo chente o bana o bono gote ko ni sosoli shukoni dugujela a tle bobali adu de ni yet le mo mana tle yunyana kaba dugujera wala maje sosoli bola opana sosoli de yanaka ke nakira sosoli bana angalunjigia libana ala kan fara mo ka mamun bidani nguy naka danganiyaka ala kan baluka ala kan fatuka ala kan labeka kon adunya khafidatun wa alqiyamas kenakana alqiyama ira min floyi khafidatun kum majgini keladu abada madi do majki ku jashi ku doya katanu ye asfala safilina mamunu ma ala ko ken yina may najja mamunu ma so ala kuma mamunu ma so cide nga kuma ma olu manake ma bawye jena chugochu olu manake ma daraja mawye jen kono chugochu olu daraja ma qorata chugochu ko alqiyama kene kay alqiyama de kene khafida majgili keladu yera bunya baw ma ya dalin jen ma baw hunu ma ala ko ke abnu jashiku doya uke manu umajki ara ni ko lahara fam fladidu ba fladidu kunyona khafidatun
rafi'a ko korotali kala fana do abina ma do daraja korota fi a'la iliyyin ka do daraja korota hal no ya soro ma ka jete kundu ka kutu jiye kono hal ma kunda do don ma hal ma fla mara jango sigida ma tu don ma tu to don ma tu jam don ma foi soro ni je ngono ya ma alqiyama binu lu korota lu do bina ila alinasu daraja korota liuna lu do bina joro bawsur alayo ko mana la rayre min floyi khafidatun majgili kaladu rafi'a yela likela fana do korota likela do abu junun korota ala ko kelaw ma munun zona ala tamajie kono ya olu mana ke ma façon la harabulu korota awa ma munun bana ka ke ala tay olu mana ke ma bawye chugo nulu kunna la harabulu majki ku ke manu ye ku jashi ku doya kama alakira ka hadisi bi sallallahu alaihi wasallam ko yara buyana bi doya halu hajmuna alqiyama kenaka ku doya ku ke kumna fo fena ma fitini do ma to se ko mana tafsir kala wi fasar li jaman fonna nuwe ka kuma sharu ko mamunu yere majki ala jati kama ko ala binulu korota mamunu yere bunya fuka tu yere bunya alaka abila matetiya mobu yere bunya fubu yere bunya ala yere ka wada tu bi ala ko kuma fo do bu kuma wore fo iba fo ko ala ko aka keta do bi temu chife wali famau biski bi ka réunion ka banka ala ko minga na ke bi jedi mo ma ko ay ninge on jenanay elwa nundo de no te loi foite ke kata jien kono mi dote mi no na ala ka kumala oteyo ngandunu munu yere bla ala joro la to wagi tu munu be jien kuna lu de binaski ka fa ala ko aka keta de nga onte ala ko rekoni on mo to la aya ka tay min gadai on jenanay on de ba mara misilu bawde buluya armuni kleru bawde buluya ma aya ke on isra dama foi ti boala foi tala kaso tala ni mi gongolis ka kuna ambo sanction PDA nana tele awa toyedi so flaka nyoni nana te ka dlo fereli daga jien kono nana tele ka adaga suru baso ka joka taxi sara nana tele ka papier di mama ka ti joka dinaya ke aba taxi sara ma tika magala nana tele ka mo fara nyonga sokono bi dinaya ke gardi bi joku gardi nana tele ala ko akana ke nga mo ko nde kadu ya onde bu mara on isra duma e ko di nga bi ala kuma na de ala kuma na bi ala ba kanin fama ya jirali minge atawun toro koy wallahi al islam do la jarabirana banai ala ka lafiya danu malaka boda kanu nga atawun toro de wallahi abalaka sibaya de jirajon mumbe sami make mumbe nazaro mamige femunun sirabla ala de ku kanake an ga kuma tewo wa islamaya kilin fana tede islamaya nana dine munun soro ye dine munun folo kele ka ko islamaya je olu bebe ni jogo kele ni nunga wala kire o defo sallallahu alayhi wa alihi wasallam bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq okray ko kira nana soro nabi mo nana ni jogo mo yo kira nana to de dafa kira tay dafaldi ni jogo ya kon num fle hali chrétien ya sra korol nyumana yana ka yela maka bo isa nana ni mila ni fen nu chiti dagawla yahudiya ya musa nana ni miye yana ka yela maka bola ka kayere sago kay nin kon nun ti dagawla iti dine soro min bora ala yoro e alama mo halaka la kabi lutut lela o man goro ni tle numbe ya oh ko bana mamunu yu yere bla ala ya place la kasoro ala ya fode akwa ala wore te ale ko de anfle ko mina bi ala ka ko nyene bota de do o da to joma tiga nyene ala de ko akwa le be fe beyi
ko femana msiya chugo chugo halna be shuddi be fina kulu wonugo kono qali ala bay foyti duwala la yakhfa alayhi shay'un fil ard wala fis sama foyti duwala la tadgu kullu la takaba kullu fendi msiya dalba masaka yilna ka kolo shilima kila ko anzira dana ko angera fe be ni min kuma na ko 29e siècle ni ko islam e bana no aw ba kila kaga ke chugo min no atsega ke 29e siècle ko mana mo ko rade la 20e siècle la 20e siècle mo ko ngolo de flaya taru se nani abe mo ko kelunde negela kele ne be mo gowla wa mo go halakira ni komunu ye ka koro halibi mo go be halakino de mo go nyena ni mi kunu go ka koro halibi mo go be nyeno de ko kura foyti ya to anadome ko ke chugo da madibi yala ma kasanga watima note jien kura werate gui adama dingile de do kaba alaka jien da jien cheni msui kaba alaka jien da jien dumini ni jimiye kaba alaka jien da jien suno ko ni yoro latai adayo ye foy werate lui invité à la Maison Blanche qu'on a d'abé alaka dumini tlale nu to kura tlaw bu dumini kura de tlaga dema mi mbe ni warti bolo ka soro war bolu bina nodi ta be alaka fendla lewu nana ni ngono qualité yi nana ni shey nana ni jegaye u jegad lawa u shed lawa fendla lewu ndo ngo fendla lewu ndu ala yu defa kwa minum wele net ala tanana aya ajrana u yemun la ne ka dlale woni fleni ayu taw jirana u yemun la marama fe munum be bolo la nube magonye sila anda bo bana ngama nga naloma munum ba fe olu de hine bena ni mbebe ke ga ke abara do te waju do were korotombe ala ko de dabla li koro do be kele dila ko muna anga misuru madatu latla alay o nema ke awnde anga ala barka dawka nasura islam ko jamana tobbe ka barake oro nu ka feun datugura kaun tam datugu kadaka kasara masanfe ya folo wallahi anguma ala tanaka misiri ko de mambo iba karonke ante commerce la misiri kono ya koy ngam misiri datuguli ka hera tala de misiri bi datugu kumeno ba sura ika bitigi ka nga datugu o ba sura nga sutura man nunga nga jo o ba sura barakero la ta ka nga jo o ba sura fara nyonga be ka nga jo adaka din nuno ebina fon ko munu misiri datugu o jamana do e euro milliard ke mesaba bo abla pour que perdu munu bena doni kola mo bena toli munu ngeso bara munu bela jo e ka jamana e juli bo kola chefa milliard woro yakla ko euro million joli do ate tambo ate euro million tambo jamana do euro milliard keme shaking yo de bla akele li boloka ga ona tabe 24 heures kono ma keme sababu sa ma keme duru bisa abanana inna lumaw o ma do fe folo ita ala barkada ede be kele ke ko ga misiri datu li ka heret me mbala era be misiri kono ka korwa misiri datu ma bo fo mayewa ni sa dama mana na ya mo bi to kaso amba fo mikro la sallu fi rihalikum sallu fi buyutikum we sanji damay islamaya na luma ya dine wa enga mima se mima folo fanga sa ma jaku yala ande ama sadat wuli de ma folo anda misiri datu ko ni funa mbagara misiri make eta anga luanse duban nu jama manja misiri ya dutuki duru nu de umbebe luanse dugele ngono o jama manja nga safa wiya aba yana ko misiri wati bede beta ngoni darsul lamedi ted e kana laje fajiri fe bani ay ta misru laje fajiri fe mo ni misiri ko ni adatu malla a ciliko de ko bi kono ta datuguli konde a datuguli manjanga koro ni juma ni atoyedi ni juma ni sungalo ni fonde misiri de be fa on veya misiri e jama ko ya on veya ni dodo ta ja o toni min be sena o mandi dowi
no min fiye ma be ni sojani ko do ga hera tala de angon bala de dila ala kana si ama ngana sirama adola misri be datuwe bi sayka soyi ni bi fa ika soka misri datuwe letu ant misri daila ki janaja kede na yanzuro balula parce que ka famina misri datuwe selinye ko kana daila janaja la atikete de na datuwe wa datuwe misri dum be datuwe morko ti datuwe misri be datuwe do roso ti datuwe fem biga docteur were mine ku to furakella ate ala wele wa nin koyi fende do ibi ala de wele aka kumbe docteur to bu jamana docteur protéger les de jusqu'au danga banay bala kumbe e kulo tiena ni ala ko abina ni koyi ala de be kumbe ambo la o kembe ubino ke tabulo koyi soni ubino ke fin commercial amino bana ko ta ko o ke anga tabulo koyi ya ko a karunde ko misiri datugu he anga karamo ko ka gele Sénégalais datugu niya ya en Sénégalais ya te Sénégalais te Burkina atla ni adona munun fei eteyo bulu mi sababu yu blaka datugu e bodo no sababu mana ko amma mo la dige fula yana nga fo misiri afara ko aéroport jojora mais to jamana fem fem ka aéroport jo avion doni abe ku joni na kibita jigi mais o mana jiga ondala ya abe bana mun adnana yoro la ka chala bi na avion voyage kelaw de fe o mi faratika bona be jamana masika mesure taw kama jamana ya ta masika respecter a masika mo kumbe ka du ni moto ta ibi moto boli asaka do lagini ibi moto boli ka bo lagini ka do malla atla ko farafina de ptika ni kumbe ni konnu ane ptika da mo ko datu dala mami na bara mi ge bishina be balono e be datu dala ebe ma chama misiri la akla kwa wala misiri de kama asengene jigi tigele temeto de bina do misiri nyige la ki la fien boka ka toroka selambe ka teme mbi ba chama misiri la ma wuli misiri kama de o de ato ala kire keto ka misiri baraji fo ako mami na bora foi ma bo foseli na ya datu ya bitla ka foko ga daile parce que ni fin warta obulu nunu be warde ka ku ga mo hakiliski o warta obulu na ma mo toy ka waju misiri kono ku waju ku hakili sigi fabi wulula ya ngani ne ta kuma kunguruni ni ya fa imma tire jugu ni ko fo misiri ka tatu tar kula munu ya datu akla ku bena ka dia adatu kura wara munu yela be makaka amana wuli ko saudiya hey anti saudiya batu ha aba ala de batu mi mana wuli hali arabi saudite hali maga misiri akla ko maga marako de batu ko labli Hajjaj bin Yusuf ngoye manjani kika alkaba bo kama go bon kutu alkaba keref ngo wati do temena ala ko ay bom maga kafiri dugudu ay ta Madina koti dugu kolo bolo ko be mo munu mbe ube kega munge uye femi mpo ya dalu bomin kabe ala ka dieda to unu te fen kroyo to unu ye fen koro de ya fama ambe ko fien bana munu mbe na wati la abi niu kasara ni mami nga sababu bala abu ko sababu yi o ko fa biteme o de to ko ata'un alkira fa kira liwla li hera matemenuna munu hera ka bunise me bi jama tayara kuna funi fana talika tili o de bitako ngango buya ga alkira min fo no yi kana bo adugula kibi bulanye kana ta do adugula kalimaniya bela o ko fa alkira ma jama seli bali ta'unu kama de amma jama seli bali a Tesla me ya tarikula abada ko jama seli de laka dabla ko banado na mogoje FM yana te donc a beni yɛrɛ la e bangi tɛgɛ di dɔ ma ko abu la abe de la jɔni b'o dɔn e ŋaniya juguya de y'a to e y'a miiri ko a b'o la o n'o tɛ munna e m'a miiri ko a b'e la k'a sɔrɔ an mi ɲɔgɔn dɔn yan dɛ an fɛ yan mɔgɔw bi yan n'u y'a dɔn ko nin b'u la a ka d'u ye u k'a yɛlɛma bɛɛ la an ka sa ɲɔgɔn fɛ an mi ɲɔgɔn dɔn yan o mɔgɔw bi yan n'u y'a dɔn ko nin b'u la u t'a fɛ a ka dan kelen ma e bɛ maa dɔ bɛ talo ye a b'a fɛ dagɛ ka bila ko ndene kelen de a bɛ maa wɛrɛ sɔrɔ yan mana misiri datugule an ka hɛrɛ t'a la a bɛ maa sidɔnbali dɔw filɛ ka sigi tele la ka debaw ni fɛnw kɛ misiri ko kan ne tɛ n da don o kuma yɛrɛ la o maa kuntan a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko an tulo t'a la an tulo b'a mɔgɔw la koyi nka adamaden ni
ma munazara ni dalu jiranyo na obeke mani islamé be che ma min ka dalu tayro e qur'ane wal ma'al ka hadisa wal don ba koro bena minga nga ma min nana ni fen qura do islamé ka thawabitu shi islamé ka mabadi o shi islamé ka fen koro shi ale mago te koro lem foila e kuma wahayu de jigina e kawa merdi way taka boy amago tika foila bina sigi ka fini bunu i kere kele la ki i kere kele bla kena ma bi mana kan fo mo amago bola kalimatul kufr atele so bien ateni bitle ka kafriya kuma ufo kalimatul kufr amba don ablale do bara mina ngati sra soraya nunu e be islamaya de kele at ni fen shido ne do islamaya la amba kalam mustashriquna be islamaya de kala ka shubuhatu mustabihatu ta femunu ni seka tawilu ka korowere duma ka kunfiya klishwenae ubo de ta ka ke ka mo sika dinana ale ka bara yodi beda sigi ka deba ke ko ke deba ede bo ala e sula don ko jugu kala ka shunyechi komi etse ka misiri datuya ite wela datuguli ko kumana bo itni ta ke deba e telela bo ni mi farali ka otna misiri bla ceyani ka daga twandala de ko ka datugu de tu ka so ki ka datugu idala ika jimi ka dumini ke kana bo ngai bi saki to sono kana bo fuka ti sa ngane ba do ali shini mo be kaburu la kasoro corona de ce an hakili sigile do yan koy saya ko tan hawja koy an sigimbe saya ko de ka ambo baraw de la ni ambo baraw de la saya ko nyebla baraw an flo de la je dugodo bana corona ko teo saya ko be nene mana moye do kembe ku yere hawja ka ke ko mi jien wulla hala be jamana munu yere la ni ma be ke ka sa sebe ko sawlu fe olu tamase yoro mina amunu ni ala ya antanga folo ne ma fati do ya ko garanti ne bolo de akoba ala de bolo ngamba yin ala fe ko na kanadu wa o sebe ala ni ko numbe ke ka teme jamana do ka uta me uta ni kuna foni yere te bi halu ta me maga kasaren kera ka madama min soroy asango ngumbe an kuna foni fon fe me akanya be me ka bo maldila ama ye ama shuye ama foyi mina kasara min kera 2015 wa ana nywana chama hali ma shuyi nyena ni ala ko kabi mkulu min tanga ka bo fe me abo tanga ka bo ma ere de bina wuli fi kai ka jamana do akokono jaku yala kasura ala madu problème talaw comme ebolo abe misiri de kona tu ka so kabi so atoy di sama na kolonda jigine soro ni mana soro ete misiri fa na killa na soro ni koynye ni ala ko konya te duskuna hal no soro ko ni koyn nana juguya fa sira misiri datu niveau la islam yuma be farka nga fanoyi ka sranayi ka do ko kwarinda ala ka nyanga ta do seto yama misru munu ngadi alay katime aka yoro toka misri munu yedugo kolo danaye Allahu akbar ko kasara do dilla ka ke kongo ya baru bani ko mugu mara yoro do de perena ay shumi mboko mashita haket hakilla otewa mo bolla ka toure kalfa misri de kono chrétien dona misri kono useli kuma sera ku ka bo ku ti bo kasara yoro be soro fo misri nga binet lo bala kuma ere jago jugu do kunve boga jamana do fo ko jamana na ka soro la misri de kono ko ni jamana joni afi ka soro la misri kono atigi yera versi yera la na soro misri de kono a soro ro fana bidon ko be machine bo fana boa machine ba la ja ko ni a soro ni yoro la ande sabali wallahi ni sojara ni misri datuli o tata machin mayima de way jija ikana ko ingani soro de ni eko ko fuka misri datwa kama an wanda ta kake ngana ko sira amana kira alhamdulillah ala ya don misri a datugumbe de tan umina selala nga emi wundina ala ka koro ni sara ka soro kuma na yeka misri ko dablali halle tubira sayete misri soro bli ni kuma info ya ka koro ngwa ita misri la ka ba bisigata ala kira ufa ka risala ko ni hiji ha se bi akaya ni ko do ka duinati wa ala ko de bete de
masi t'a dɔn fitinɛ minnu bɛ waati nataw la kɔrɔnfɛlaw filɛ nin insécurité bɛ fan bɛɛ fɛ ko dɔw bɛ yen bi olu tɛ se ka kɛ wa nin ko in fana filɛ ka diɲɛ bɛɛ wuli ka jɔ a sen kan alakira ka kuma dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wa sallam nin b'o o tɔ tiɲɛ de jira maa la ka taa fɛ o ye jumɛn ye alakira y'a fɔli min kɛ ko ni maa min ye dugu jɛ i danayalen don i ka denbaya la i ka o don dumuni b'i bolo k'a bɛ komi diɲɛ y'a kama bɛɛ fɛnsɛn ye i danayalen o kɔrɔ ye di hakili tigɛ mɛ ko t'i nɔ k'a bɛ komi diɲɛ y'a kama bɛɛ fɛnsɛn o tigi fɛn min dabɔra an ka segin ala ma halisa e dusu kasi bɛ misiriw de kɔrɔ maa minnu bɛ nin fɔ yanni i ka basi kɛ misiri datuguli ye n'a sɔrɔ ko fɛn tɔ bɛɛ datugura a tɔ tora misiriw de ye silamɛw ma sɔn misiriw datuguli ma o ye kuma wɛrɛ ye o fɔcogo fana bɛ yen tiɲɛna jamana ko bɛɛ jɔra mɛ alimamu ko misiriw de tɛ datugu sisan jama fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dan ye misiri de ye sisan an ta de bɛna kɛ ten yan walahi anw da u bɛna baga misiri wa misiri bɛɛ tɛ dɛ a bɛna kɛ misiri kelen kelenni de ye parce que hali n'i ko ko polisi kelen kelen jɔ misiri bɛɛ da la yan polisi t'anw bolo yan polisi kelen kelen k'u ka yaala ka misiriw lajɛ n'a sɔrɔ u bɛ dayɛlɛ tile kɔnɔ u tɛ se k'a kɛ a t'u bolo maa bɛ se ka aéroport kɔlɔsi bɛ se ka misiri kɔlɔsi yan n ko mɔgɔw delila ka jigin aéroport la ka na u bɛɛ sɔrɔ sunɔgɔ la yan o ma kɛ yan hakili an tɛ jamana in kalama ka jigin diɲɛ bɛɛ ni ma d'a la n'a delila ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ni Mali tɛ ka jigin aéroport la ka jigin ka don jamana kɔnɔ o y'a sɔrɔ maa si tɛ yen o tuma na jamana ka muassasatu ka olu lajɛ fɔlɔ désordre min b'an ka jamana maracogo la hali an ka hôpitaliw warini min bɔra k'a bila santé la dɛ k'o don minɛnw na fɔlɔ an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ ja la o miliyari 6 min bɔra dɛ yanni dɔ ka sojɔ daminɛ n'o ye u k'o don nun datugulanw ni tɛgɛko minɛnw na fɔlɔ a tɛ don a la u b'a ja dama de bɔ ka jira u bɛna fɛnw photo bɔli daminɛ ka jira sisan depuis Ebola minɛnkɔrɔw de bɛna bɔ ka jira daminɛ sisan ka sɔrɔ ka wari ninnu kɛ ka so jɔ o tuma misiri alimamu bɛ misiriw gérer lalomaw tɛ lagalagatɔw tɛ ni kɔlɔsili an b'o kiiri dɔn silamɛya la ni a sera o niveau la ko misirila n'a kɛra farati ye o tɛ État yɛrɛ da don kuma bɔ jamana yɛrɛ t'o fɔ alimamu ye o tɛ alimamu t'u yɛrɛ kalama alimami tɔnw bi yan imama bi yan au conseil bi yan tɔn diinɛ tɔnw bi yan maa kodɔnnaw bi yan bon fɛn in filɛ problème kɔni bɛ misiriw de la sisan dɛ ne tɛ yɔrɔ bɛɛ datugura n'a sera o niveau ma nka a ma se ko f'an k'a daminɛ misiri la a ka tila ko lakɔliso datugu in k'an t'o kɔrɔ dɔn o kɔni ye gɛrɛfu éviter tɔ de kalan tɛ sen na n'e ko k'i ye kalan datugu fɛn datugulen kɔrɔ k'o datugu lakɔli karamɔgɔ ye tile 25 de aw ye dɔgɔkun 3 di a bɛ taa tile 25 kelen yan tile damadɔ dama de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i ka sɛbɛ de fɔ dɛ yɛlɛ ko kumaw kɛ o jamana u tulo bɛ na o minnu bɛ jamana mara u b'a dɔn bɛ kɛ ka min kɔliso datugu in kɔni ye ko de ye ten dɔrɔn sinon mesure wɛrɛ jumɛn sabatira parce que o datugulen kɔrɔ don sisan sa lakɔli karamɔgɔw ka fɛn bɛ kɛ fu ye a fɔ yɔrɔ ko an ye ekɔlisow datugu wa faama o faama ni i ye nin don an fɛ yan n'i da ye ka sɔrɔ an ma s'an fɛ yan ko i bɛ wari ɲini na ala k'a sɔri n'i ka denbaya da ye parce que hali su maliyɛn bɛ wari ɲini a la u bɛ to nin na sisan u bɛna nkalontigɛ daminɛ pour que ko ka dɛmɛ di jamana ma an tɛ nin dɛmɛ fɛ dɛ an t'a dɛmɛ fɛ an b'a ɲini ala fɛ dɛ a kana s'an ma yan ala kana bana don an ka jamana kɔnɔ ala kana sa an ka jamana ma ala ka bɔda ka ɲi ala ka bɔda ka ɲi an ka bi ta in do ta subhanakallahumma wa bihamdika Thank you.